marsekalo o kile fila samba fila ani mugoni woro do kaw fo ka waleɲuman dɔn ka bɛnni ni tuma ye ka sanga ni aw ka danaya tale ka da anw kan kokura Shirifla TV do ka sanga ni jɛmukan ye min bɛ ɲɛnamaya a kan sɔgɔmadono 10h15 11h15 ka sanga ni sunkalo barow ye kaw fo ka waleɲuman dɔn o danaya la ka dɔn ka fɔ bi ye dɔgɔkun tile gale ye nin ye an sigitɔ ye kokura o jɛmukan kan ka ɲini dali masa fɛ dɔgɔkun daminɛ don ala ka dɔgɔkun in furu hɛrɛ la ala ka basigi ani bɛn sabati diɲɛ kuru kala bila lajɛlen kɔnɔna na n'a ma ɲa k'a fɔ deliko o bila hakili don kelen ɲɛga ye nin y'an dontɔ ye o la sɔgɔmadon o jɛmukan kɔnɔ ka sanga ni nin dɔgɔkun in ta ye don ɲɛlɛ bamananw kuma tɛ ko don bete ngele sɔrɔ a ka woda la o sira tigɛ b'a ye k'a fɔ jelimuso o ma kɛnɛ lasɔrɔ bi kokura ne na n wasa don jɛmukan na min ma ko n se la n'a se ka o yira kanubaw la o la an bɛ taa technicien fanfɛ fɔlɔ ka se ka maa minnu kɛ mɛ kan n'a ma ɲa k'a fɔ minnu tɛ se an sɔrɔ juru kɔ ka anw dɛmɛ jɛmukan a ɲɛnamali la o de ye Tezara Liptozara Manazizara ani o ɲɔgɔnnaw an na ninnu salo kɛ juwa fiyɛ kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kɔnɔ kokura. Ne Tezara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ tɛ k'aw to ne mini na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara. N'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye nouveau solo SARL ka produit dilannen ye. Est-ce que ni yanketo ye kafuguruni ko bo dabadala bawo nyo do fo manevi do mene turmi ni yo divi ke do mala filiye o sira tigala nunu ya an deme ba jekulu ye jemukan anyana mali dafe ko fo ko wala nyuma don o ka deme ni deme la o fana ba to alibi anga labe on sabati kasiga do jemukan konnana ina fo nya foto mina jelimuso masika kenela sorobi anna alage sinvoke sema kumina ana ofara nyonga ko di kanbo mano watina usira tigala jemka asikisiku nyonga ode ni nambora Tezara la ame fiambo ansengoro folo kasane clip du jour tako gali barawi nyamanya kafo ame songolo kondana ola bianke meka tiga mono bo mami no fe ode zigiri madeni kulubali ale kemeka fasada kalubaina ni o sungalo la horma kalodo o mugondana no bla do kon keme afa ka nyeshi o kalubaima ameje ka don lage ola sani kadu kunofunu bala o konnana. Papier music. Sumalo kile ta fo
kɛmɛ ami cɛlakaw fo minnu mɛnɛ u ka denbaya la ama balakaw fo u ka soli ka wuli u la kun Zibiri Madeni Kulubali ki yɛrɛ fɔ k'i walima dɔn jɔngo ala Kulubali ka hakili sɔrɔ ka dɔnkili da kase nin bɔ maa si ma kase sunkalo fasa dali ma baasi tɛ Zibiri Madeni y'a fɔ cogo min na o de sunkalo kɔni hinɛ kalo don an tɛ se kɛ o foli la kuma de kuma an bɛ segin o de kan sunkalo ye lahɔrɔma kalo ye sunkalo ye kalo barikama ye sunkalo ye kalo don min na hinɛ kan ka cari jɔn ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ ni ye a ta k'a lajɛ cogo min na ka sanga ni kalo yɛrɛ ye a lahɔrɔma ye ani fisibanciya min bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na jɔn kan ka kɛ waati ye min kɔnɔna kan ka makari ani hinɛ ka o bugu ani ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna la bi an bɛ a ɲini ala fɛ kalo in kɔni an b'a la ka dɔɔni k'a la a tɔ tɛmɛ ko ɲuman ala ka o fanga ani o se di an ma ala ka musakaw nɔgɔya bato minnu b'a la ka k'a kɔnɔ ala k'olu kɛ barajiw ye o b'a to an bɛ kunnafoni bala ni ka o dayɛlɛ ka sirajan taama ani ka o nun don n'an ye o dayɛlɛ an bɛ a fɔlɔ i n'a fɔ ladala jamana ka fasiri n'o o bɛ tali kɛ esɔri la n'i ye esɔri ko fɔ an bɛ o ta ka sɛbɛn ni o ka bibɔli ye o ka paji 4 don esɔri kɛrɛnkɛrɛnnen ma bande Musa Sisoko an bɛ taa Kayiba Jabatɛkaw fɛ ale kɛmɛ ka kalamukala su dabaji la ka nobila kɛ a ye a yira k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ don joona baara min kɔni kun bɛ Kayi marabolo kɔnɔna na n'an k'a ma ko wurufe nazarakan na a ko Kayi marabolo o ma ɲɛmaaba général de brigade Musa Sumare a ye a mɔnɔbɔ kokura a ko n'i ye a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ don joona na Kayi marabolo kɔnɔna na ni ko wurufe don a mɔnɔbɔla ni kalo kelen bɔ ɲɔgɔn kun ye min kɔni ni a daminɛ na ka bɛn ni yafuma b'a la marisikalo tile gale san 2026 a bɛ to sen na fa marisikalo tile 30 san 2026 natɔ a ko a baaraw bɛ danganamaya tuma min na o de ye nɛgɛ ɲɛ fu u nana kɔni ma gosi ka sɔrɔ maa i bɛ yɔrɔ min na a ko a bɛ ɲini fɛ i ka to yen bawo n'i kɔni i tugu k'i bɔ bɛɛ da kɔnɔ k'i b'i pɛtɛ ko ni wolomase tabaw y'i sɔrɔ a dɔw la e kɔni i tɛ o kɔni ni i ye min sɔrɔ o la o ye kelen ye k'o ɲɛɲini o bɛ sira tɛ ka yɛrɛ k'a fɔ couvre-feu a bɛ daminɛ nɛgɛ ɲɛ fu waati ni ka taa foro nɛgɛ ɲɛ 5 waati ni o de bɛ bɛn minnu ka taa bila 5 heures du matin ma a ko a baaraw bɛ to sen na ka taa bila ka daminɛ marisikalo tile gale ka se fɔ marisikalo tile 30 san 2026 ma a ko n'i ye a ta k'a lajɛ nɛgɛ ɲɛ fu ka taa bila a nɛgɛ ɲɛ 5 waatiw la jɛngo min kɛ bɛ mobili minnu ma ni olu bɛ se ka ye ka se ka lamalamaw kɛ u bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw olu ka mobiliw la ani min bɛ tali kɛ kɛnɛya sabatili ye olu mobiliw ni o ye ambulansiw ye kumana min na ni yamaruya sɛbɛn yira o bolo ka yira k'a fɔ diɲɛ bɛ o bolo o ka se ka bɔ o waatiw ni a ye o diɲɛ a ko se kɔni jɛngo in tɛ di maa wɛrɛ ma k'a fɔ e ka ye bɛɛ da fɛ k'a fɔ k'i b'i pɛtɛ ko zoro yɛrɛ tɛmɛnen k'e to o kɔnɔ ni i min sɔrɔ la o ye kɛtɔ ye k'o ɲɛɲini a ko baara in a mɔnɛbɔli laɲiniba min bɛ ye a la o de ye hali bi ka se ka fɛɛrɛ ani dawolo sigi kokura jango ka se ka lakana ta ka ɲɛsin Kayi marabolo denw bɛɛ lajɛlen ma o ma ye diɲɛ fan fɛ Kayi gouverneur alabana ka yira k'a fɔ bi ko ni ka fisa kosɛbɛ min bɛ tali kɛ lakana ko bunakun kan o hukumu kɔnɔna na a ye foliba ta ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma minnu bɛ soli kungo cɛ madama wolomasiri tabaw ka sanga ni u ka lamalamaw ani wulikajɔw ye min bɛ kɛ o fɛ sanga waati bɛɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ni o bolo kɔnɔfɛnw ta ni k'o kisi a ko hukumu kɔnɔna na ni kɔni ye a ta k'a lajɛ maa kɔni bɛ se ka fɔ yɛlɛmabaw don na Kayi a lakana sabatili baaraw la madama a sira kun fɛ ka daminɛ Bamako ka taa Jɛma ka da Kayi ka fɔ ka se Senegal yan fan fɛ o hukumu kɛnɛ na ka bɔ Bamako ka taa yafuma b'a la Sajo la Kayi Sajo la ani Kɛɲɛba ko a ye ne k'a fɔ maa kɔni bɛ se ka fɔ bi alihamudulilayi do baw yɛlɛmabaw donna lakana sabatili o bunakun ka Kayi marabolo kɔnɔna na a ko hukumu kelen kɔnɔna na nin kɛwale min filɛ ni ka mɔnabɔ ni o bɛ tali kɛ don joona la nazaraw ka ma ko couvre-feu laɲini min bɛ a la o de ye hali bi ka se ka dɔ fara o lakana sabatili kan lakana sabatibaw bolo fasiri min ye tali kɛ a fasirikɛba la o de ye bande Musa Sisoko ye amapu o ka lasigilen do Kayiba Jabate fasiri ale de ye a fasiri ka sanga ni o ka bi bɔli min bɛ tali kɛ esɔri o bɔli la n'an ye esɔri bila an bɛ kanabila ta ni o bɛ tali kɛ indépendant la n'an ye indépendant ta an bɛ taa
torokorobo kaw fe min be tali ke commissariat de police min be torokorobo kaw fe ka sangane o ka wuli ka joye o kono sera ka tiga da ma sababu nyongo ka muno kuma o yera ke lakana sabati ba doyi na sarakana o ko mako defo agent de sécurité ako tiga ko ni dara ma sababu nyuka ka beni février claim wa ani duru samba fla ani mwonu woroyi torokorobo commissariat de police e mawfe ako ma sababu nyongo ni fle siga kun kene o la ka fo o no be ye ma fa kawari dola o kuma kona na o kuma feka ko goni ke sentiga no kola bayi ba o tiga dara o kan remena o betale ke jara ko bugu siga so sera la dama ko ani siga so ni sera o nyonche ako tiga ko ni dara ma nunka kasana ni nunde ye munu nundona kasana ni e ma do fure ko ni yele ye ka beni febrero kleta ani kelenye ako ma fure ngoni ayira turokoro bugu kine kono ako nyinunga sura kanundu ni ye ayira ka fo ma saba no be so ngayeni ke walina munu ngone ni siga kene ula ka fo kuma ne kuma ubiyi moto sanfe ka to munu saloke bongoko kin konnana bongoko kin oni nyonche ako ni ata kalage abina fo ma saba munu ngoni ndo ulude ko ni kemeka ni ngoni ni flani afuru yera okundo ne kuma oburu ako kibara kunfolo yera ka fo ma ni ngoni ndo ni ore bona onina ode BSI ashibe sambisa ba anikile bonyongora ako ni ata kalage abena fo kafara mado ka o mo so bonyonko wule kumbele me ulude mo samaya oyi ekindo ni me bimo ko dafa dula akoni atalage mamunu ngoni ye uwele no ubetalike masaba nyuma no ukunu uwele kala kana sabati boyi utara tormonyo dode nyine ofe kawira ka fo o ka tormonyo do shara anake ni fonyongo na oninyo o tormonyo shara ila o masiga bekelenka kawira ka fo okoni o labana kake obulu mangachama ani gerante ye mi mo ngara sababu okoni gasiga tormonyo okomi mako 1 million de francs CFA okoni sera ko osoro na osoro lesa albi kasane fonyongo ye mi yira oninyonche okoni labana ka ni matoro ke waluta ka nyeshi ni makoforo manu ubetalike besila amanya minko anake ni uyaye kafo ni matoro lingo ni sesoro aka ofule ka ata kafo ni obe oyera nyini amanya minko makofole ngoni ayejieto oke minge oyi yep mabala ko inke sentiga no kola bayi ka jira ka fo okon na buluni ko bonoda kasana ni ba plus ka ka bara nyodonyi ofle kata tiga da masaba nunka o shibe samwa ani duru kata bla sambisa ba ani sababu nyongola otogo damina ode DC SF ani MLK ohunno ngoni goni fe oye kibara yira ka fo manu ngoni me ke bono ko kion kono moto bawo sanfe ka yira ka fo ko onu yela kana tikira mo yi nga bapu so ko kelen ko mine atara so marfa do kono so la obulu ani ul masir tabawo ka manyogolo chama ulu fana kume makofo nyungulu mundo oyere ke la kana sabati boye ka shoro olute kibara konfole ko yira ka fo tiga dara oka ninga laba katano oyeke tele mo nyekoro ninga ngada oka onada oka sana oche siga se lo ko ndesina janko kasega donfo onu mamunu ko ngera nkokolo nkebayi kasiga tiga da oluka commissaire divisionnaire de police torokorobu commissaire la no obetel ke murbo traurela ale ko ne alibi aye fulta kanyeshi sigida donno kayira ka fo baraka nyoya kato oni la kana sebti bon nonche no okera be obike sababu kasiga la kana no ko sabati jama fanana baje nefe ani ni salo kabo kana bla kono kasana no kabi boli nanyo obla ama a simfa ka mi metalike nouvelle élection ne dankura amota nanota ameta kulukuru gunka nansera kulukuru mi betalike oluka critique so no au tribunal de grande instance e kulukuru ka ofe ka beni février clémois ani wolon vla samba flani mbono woroyi ayira ka fo naganye fla wati de jor matin kata ba naganye nanu watula manya na jugu do ko ne fla kata ke wala jugu ta ka nyeshi tribunal in konama ka sanane adaw karli yeni ka do akono ni ka laba ka kenma ka sokono fe on chama ke kenma fe oni ako ni ataka lage ni kewele jugu ngoni akoni kera kanyeshi kulukuru o tribunal de mo ni ngoni ni abe kulukuru ka ofe ayera kafo manya na jugu do ko nefle ninka akewele takanyeshi kulukuru e kaso bom kulukuru tribunal so bama ni ngona ni oyeda o karikado o kele nkado ayera kafo ko ngoni kera ofe alamisa shu fe klem ngono woro ka duje ara jumala fero klem ngo anu wolon vla
ayeme ka fo manunu ngoni munu masiga buguna tige folo okoni do tribunal kono ani oka okunshi mashima fema akoshima korashi baw ayeme ka fo otara olu chama de karikari nika kila kalaba kasiga tani olu chama yi ako ni atagalage ako ni ya ka fo manunu o kunjiro mina o de président aleka bureau ani procureur o fana ka bureau o konisi ka doro ko fo minungo na o tara chani chama ko ni ke madama ina fo afo metugo mina min betale ke mashima fona o tame o nyetana ke o yi o kado karikari ni ka laba kasiga tani do ko ni kasiga doso chama fana tani ko lu lafu masomo no ko ni ayira ka fo ni monna ke ni yoro ndongoro bawni atagalage e ko ne do trimali ko ani ke nyeshi mashima fomo ko a makanga manyinga ola kayira kafo lakini dumebe ayira ko kewani kebala kasangane anyeshine mashima fomo woro abafe ka fendo de dokuwa walma abafe ka fendo de tunu kabo kiritira mogo buluwa ko nyingalo tomi okonimbe mama ne turu ale de ya fasiri anye asalo kabo nouvelle horizon okonnana nanye nouvelle horizon bla ame histoire de moko no ota ode de moko ulai nanye ota alibi ameta de moko konnana madama ni atagalage kawira ka foko mafa kewere do otara kanyeshi mali sur le kono doma no ubetalege do ngala dola atoga ode na adomi ode prince jalo akoni ata kalage dimashu a ka sangani yep mabala prince jalo ako mafa kewere do tara kanyeshi amo prince yere atoga ode abdullah ali jalo yi akoni mado koni mafa kewere tara kanyeshi ni makofole mo akera yep mabala ko yere maraka fo woro konnana nege kanye kilo watini o energy matengi kibare wa yira kafo mimbe taleke prince jalola ayira kafo akono kumboto do kalabankura ka ofe ni ye akuntara bonyonyo dota kanyeshi mbele jamana do ngara do mo omi abena fo ofana farmande ala ako obaro kelen ko fe prince jalo fe akoni labana ka sigiso wulodane ka kunshi aka de mayama ako abe akamobli kono ninga akaso mage 700 logement ni atakalage asi akadala kafo akoni aymobi dayola kafo abejigi abala kaye mado ko ndemu sharola moto do san fa mi taleke moto jagatala ako otigala mo nyeshu prasi nyaka ane aka marfa kungano ko bo ako shima koroshe ako okeninge mavakise ko ne fule ka prasi jalo ni ka soro akimero kunano obetaleke a man fesi jeni gauche ninga soro ola ako okeninge a prince ye amase awala bawo abora kabi marfa kunga fana kila so bo kasiga signyo ka chama ko ni lawuli okeninge mami ngoni ngara ni kewre ju nkebayi Allah bana ka sentiga anokola bamire akono bulla kata makone masiga keso bo ne ka buguna tige okon ko na mauna na demeta kanyeshi prince jalomo ne ka senzen kata clinique kene ya sudi konana ye uluka solo kata demeta kanyeshi domidala mo kasangani kenya baro tale kanyeshi amo ako kenya ko ni yira kafo mime tale ke prince de la cheno abanana wa marfakise de kenya sababu ni ka bana ako nga mime tale ke aniyan fana ako degu amase animo ako nga nyingale ko ni mara kake ka yira kafo mami ngoni fle kan ke wale ngoni nke munena mene aye jonye abla ala John yere akebayi mune bese ye ko injula ako ulu ko na nyini ngaloyi mi ngoni jabi masiye soro nga lagana tiga mo ko yi sega sega mindo ko mo ko enquête wala sa ka sega dongo fo John ngoni kuma Afrika presse jolo fa John ngoni ye ablane ke walina wa akunyo mu ye afe jango ka sega ulu nyini ngalonu o jabi soro sega sega le besena wala sa ka sega ulu jabi nyini ko soro fasiri ke ba ore Yusufu Konate morido anye asalo ka bo fasiri ode sor de magoy ni klesmana okwa makola ne sor de magobla ambe bi kuna fo mbala ne kada tukuni miye ode ye lezeko ode wele nani wele ta ame to albi sumolo onyon deme ode hakilana ako ni atagalage nyon deme jekulo ba mimbe ni obetaleke fondation malienne pour l'entraide et le développement tornyona ode FMED
ako okone bala ka alibin no fatuke okaguna adama da ya jidile ke walula kasane ni kolo banye ako do kuma ko mi tale ke fere ko klem wa ani shegi samba fla ani mo wono worola ako jereje kulu banye mi tale ke de memba je kulu ina ako oye demeta kanyeshi je kulu association olu bisaba ani so be nyongumo ako ni atagalage je kulu bisaba ani saba deme ko ni tara kanyeshi olumo Fondation Malienne pour l'entraide et le développement FMDF ako jekulu kelengela bela jenimi betaleke jekulu bisaba ni sabala oyemi soro obetaleke yef mabala maliboro nani sukoro borofla nono mugu borokili tulu bidon o saba mawrone pake olu saba akafara tamaro olu tamaro pake fla fana ako jekulu bisaba ni saba o kelengela bela jeneye ni soro ako ni ata kalage fasir ke baya ira ka fo la nyini mimbe ke wali na odeye alibi sungolo nyonwa deme mi la ni todo o sabati todo kasaya demeta kanyeshi mauma munu ni yaf mabala sebate oye ako hokumu kona na demengo ni fleka takanyeshi ni jereje kulu nuno jango ulufana bese ke so bu kasaya la se mauma munu ne akaka ako ni ata kalage la nyine wera mi mese ye ola odeye kasaya makari chari guna arbaje ni nyonche ka hene nyonya ko onundo maoni nyonche kasana ne sungolo ni ulu barayi na manya ka fo sungolo la horoma kalodo sungolo nyoma dana kalodo ako kuma ko na ke wale ngone aketo la nyini odo oye ako mi betale ke Yusufu Jawarala oyere odeyo oye fondation o manya maba o jenyonyi no betale ke mari jamana gouvernement ko te gale koro Musa Marala ale ayira ka fo hakila mi ngoni do abedo mali re tabio do konana no oye magenye katakanyeshi emani vinyoma no obetale ke denene na mali do ni nyonche ako kulinyere a coordinateur oye Abdul Karim ko na teye ale koni ya ayira kafo olu koni sekura nina ga alibi abenyiri jama ko nden nyuma bala jenefe be fana ka la dege olula ni seko make ni ko se ke mani vinyoni okake ko bonote ala ba o kafle de kata ku machine ko okewalo do madama mamunu ngoni be ni sumolo bayina ni ambake di olu de kacha adola amemi sura ka bada kono osete oye ko kun kona na ko hakilikato olula sikinyongo kunda madama ni be munu kono ko do jamana kono kasiga demeta kanyeshin uluma mamunu ngere zega dona ola olu otake national korofo de ye ka do ta kanyeshi yef mabala ba malbama abe ane akolo sigli kewalula fakase fondation nyera amanya maba Musa Maramo ukuni do tama do kanyeshin uluma emi sangari ali de ya fasiri kanyi anya saro ka bolle zeko wele kono ansera kami fara nyonka ka beni bi kuno fo mbalai na manya ka fo makere mbarado madama sumolo kona na adola amano ola na manya ka fo uchogola ani fara nyonga ka beni bi kuno fo mbalai oyeni amesi kene fo bodo ninge kasangani jeme baje kulo olu kan musolo jo afye kono kasoro ga sena ura jemga kona na amona gani de abe mi wuli to kuma kawa mon père Mali bebe ni lele bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unene tiens mon père mi ka me ani mbo kundo diba te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise ki ni do abia amangani sisan kɔni ye cogo da tezara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ. Jama jara kadua ke tezara makele gadana mena budoji Allah farafide jara kadua ke tezara makele gadana mena budoji
Obato amedo dugu kuna kuma kona na manya ka fo jimuka angeme ka abuna do dayele ka nyishi oma manu kuma ka wuli ka do dugu kono ame wati mina ode ye sungalo yi niko sungalo eko sugu kona okumu kona na kuma ne kuma ame to ga den ka wuli ka do sugu kono kasiga ta femunu monimbe ni onu makadi ko sebe sungalo kona na kata jatemino ke osongo kola okumu kona na bi ayin wula kasi fenfolo munu ma obe talike lemurukunu ani jiu munu ngoni ni oye jiride no bijile onu lahala juafye konna na manya ka fo sumolo kono onu ye fenkan no bai ola anya min zoro ola nene au angaje ka nyamada odwani ve kasoro kana bon Dakar folo la Dakar kumbe fira ma kemoro mais sisa we biduru faraka kemoron biduru Mali o kumba da ma kemolonfla mais san keme shege an biduru bon o degunde banga dobe farala minon farala pirika passé ko fana bala ni na fara ko ibe passé boka numbe iga dair men soro na fatala quoi mais ni ga barade do ibi devre ola bon sungolo nya piri kuma gelente ne men ni sungolo mana yele ere sungolo mana do ere de anga minombe piri be double kata bon ma fo nyamoko yo kuga munumbe suku kono kuga an kofle quoi note an sangale mbare do na fara ibe barala sunitle ite warbere sorala fembe bi kan na fatala quoi mais ala ka jamana basigi ka basigula to herela kala nyunu bele jelen sabate ambe dengelen bon Sénégalais kemen binani bon Mali e kemen biduri ambe fere ko boson na jinu ngon dabe bala kemen fla bala kemen mugam bala amega ni fere saboti amega boti fere kemen biduru detail duru muganani muga tomorrow la anogo ina fo tomorrow la gela imay abo abija yambe abe soro an fe mais anta ka gela ni abija wakati be parce que muna na be bo an yere fe ngana sisa ayere ka boro tomorrow ba sa wanani do wa duru do wa woro mais ni ta flesa amega ni boro sa wa sabani keme duru yoro kelinte don mais chena ni fene cheka na fene ta anta se ka blaka me men te se ka blaka me ni melen da clé sabay mais an yera tab se ka semaine kelenga foite kala gela be sorala parce que munani borokelo tomorrow borokelo ame kemena nan sara passer a tiene me se ka na tiene ba passer saratigi o a tiene bolo le murtigi ga warbe da ma jago ya fenedu imaya do be se tomorrow mo libe tiene le muri ab se ka une semaine ke mobili kon nana o na nana a tiene at se ka fatigi ne ba saratin tof ay ka ko sungole akunga gelendon mais clé flé na be ka tia don des no ka ko sungole akunga gelendon parce que ka ko sungole am ga feri nan binan do duru binan mais ça be ka feri duru muga nani muga imaya taka no amina rabi ala ko yere me ko barala ka sijani ntekoro foisa ala ka suguja ni mono doni ni sumolo ko ni sira ka ba ye ka fo dumuni fe munu ndo ni olu kanu no ko sebe madama yere de ke olu sumo ka ngani mama woni mininga iba so fana otigbe de so da ka fuyi o adola fe ebi ne tako abi ke togodi ami duwo de ke anyara yi ali bi togo mina ala bisiga so nyada o gelami mbe aunda la togo mina gelen ka ba min gele bana adola iba ye ka fo no wa mi ni to do obe no ya sino sugu ko na ko ni madama fe munu munu be ni olu kanne ni do lemru kunu simbe ye olu la oni madama sungolo kono jiride no bishide no oyejiwe olu fana olu ye fen kanu yi parce que ni su tikere ba ye kafo adola ni ye o jiride no bishide do zoro ko bli da adola abi manyina kle mi no ko yi o lemru kunu fara bo chokola akabi munina o do yere ba bishiga ke libitona e ba ye kafo no kera adola o fana be o jatore timia nga na manya kafo abele jine de koni so ngobe yele
a be do de kan yere ko na ala bisika no ko dake alibi anga dala dumuni feuna amano bela jene haginate munumbe kurungono madama be ko ne hagina ye kurunti ko madi kasika dati ga herala on bela jene ya midwo de kan yere alaka ambela jene so alaka hagini madama ufuna batu alibi ameto su ko nana mine talike melon ane raisin ufana ye fendo ye dela dum nasirala sungolo ko nana memi mvoye oni vana udundala kadide ni odono jura ka bleda madama mi rekadne ode raisin ofeni ndebere ngani ya bleda dola abi mabu chokola de akadi ko sewe oni ko nana mi vana sorla ulanga dola ge ula kasoro kana kukra melon bo ko fe de folo la kana mais ala ni malien de on chesiri ni ga wiliga jo melon mi sene anobi mais tiere la ni wakati na melon sene na usengeni ndu usengeni ndu na bana be melon na melon yete melon yere ke tugala melon bekele no melon bana bakato atiga seka bonya ube senga produit sugu bebe ga ke melon na pour que ube seka son tugom na utiga son a gelea ba en firigela ka et puis fene mun fene ba sambulo ka tout tanyina ka lu fene be ga gelea ba de soraka donc produit kon sugu acheter no tiga mi utiliser ala be ga utiliser yere de fola melon me sene ko ga me bia be ga sene anno wa wakati chama untemena akumiga son me nyina melon tiga son melon banaka chanturo même uyu sego bela jelen kala pour que ave sega son atega son c'est vrai melon mi bo dafe dugu chamana après jela goroba bula ne daga furu dugu chama bi jela goroba kulgoro an sana goroba kita et kuro malia asafurla très bien kuro malia fanfela na ne ga melon mi boy no kana donc ne re technicien de ne re ba barake et puis fene ne ba afiri nga tiens la gele ba kono ni wakati la bon pour le moment on va clos faire prix que détail que on va faire luma kemen fla mais mon ba sambula ngoro la ba dulma kemen biduru kemen binan bon tiens la différence nyene mantu non tiens ne re kon tiens ne ma différence don tala parce que sungalo ki wakati ni dama dama ni kono nala sungalo wakati dama dama ni kono nala amangante ka son tugo shashi la parce que fin do do abite mais na masega minen dan no ya mogoyi amangante ka ke tugo shashi la ka do faraga ne re tiens sungalo kama ni muga muga ne binga bonga pirila pour que ka dan no ya sila mais den bela jilenga so ka do sura la ka du aga kan beni be ga do sura la quoi nere muga muga ne binga bonga pirila bon ne be saka dugaw de ke ala ka sungalo intima ko nyuma nda bela jelema foligam beni bulo be dugaw ke ala ka nga mali basigi gelem be no ala ka wili ka banka ala ka bela jeli kishika tanga ambal masuguni kura ko gelya dunu kuna tiens la setanye ku de mam saka dugaw de ke ala ko ukishika ba nyonga werema ala ka kishin tanga ko ambela jeli ala ka yere bulu me ko barala razam be abe waduru ani kemanandela amfea o carton dante kilo be fere keme wolon vla wala min ba kono do kachani kilo do fanate kilo bo ama pese ka soroka kilo bo abi wara jamana do bi bo South Afrique do bi bo Europe chamba bi bo South Afrique abenin perdile kilena de foi ma faranta inga fem bambolo ya be songolo ya soro ni piri kilena ni mandel ni bo maroko de ni fana wasa bani ko fala sani songolo kana asoro abo kilena na me angoro differente de type no ama mo wora de bina ma to lubuno bo do wa ma bono ala ka sirfla tanye gazga sarma be ala bolo ala ka da am bele jelema ala ka commercial bele jele de meni gazga foni parce que be wode nyini sungolo ta teme ko nyuma ala ka di am bele jelema ala ya jati kama nan kar mawla horma kama sallallahu rasuli duwa munu ngara ala ka do bela jene mina ina fo mbura wa focho mina o do bela jene kala yini de ko nga siga no ya mai ni en negata o keleno ni abla o kelendo
ka duwawu kɛ feerekɛlaw bɛɛ lajɛlen ye madama an ka sɔrɔw de gulonmi ɲɔgɔn na olu dayirimɛ bɛ o la anw fana bɛ taa san ka na a dun o la an bɛ duwawu de k'an yɛrɛ ye ala ka se ka an bɛɛ lajɛlen sɔn o fana b'a to an bɛ taa kɛnɛya bɔnakun ka rubrique santé ka sanga ni an ka docteur maison docteur Kujeyi Tata Ture a ka sunkalo bilasiralikanw hali bi an bɛ ka olu de nɔfɛ tugun i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n'i y'o minɛ ka baara kɛ ni a ye a b'i nafa sunkalo kɔnɔ wa sunkalo kɔfɛ a bɛ kisi fura san ma o la bi an ye min sɔrɔ ne ni aw an ka jɛ k'o lajɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. fo ka aw wale ɲuman dɔn aw minnu matarafalen don Cherif la Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila aw ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan ka sanga ni sunkalo lahɔrɔma kalo ye ka kunnafoni di aw ma jɛlenya la kunnafoni minnu ni an y'u matarafa a ka ca la kosɛbɛ an bɛ an ka sun don nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma aw bisimila kokura. Sariya durunan b'a fɔ an ɲɛna ko n'an bɛ dumuni kɛ an ka hakili to tulumafɛnw na tulu kana na caya an ka dumuni kɛta la tiɲɛ dɔ farikolo mago bɛ tulu la nga a man ka dan sago an ka tulu fitinin di an ka dumuniw ma o nafa ka bon kosɛbɛ sariya wɔɔrɔnan b'a fɔ an ɲɛna dumuni misɛnnin dun kan ka dankari kɛ o waleya la ni tubabu b'a fɔ o de ma k'u ka giriɲɛw tɛ o bɛ kɛ sababu ye ka farikolo ɲɛsi bonya ma ni farikolo bonyana ka ban ko caman b'o kɔ n'i ye daraka dun i bɛ kilela dun ka surafana dun daraka ni kilelɛ fana cɛ e bɛ te vɛri 2 3 4 min sukaro b'o la n'i ye chocolat sɔrɔ i b'o dun n'i ye bonbon sɔrɔ i b'o dun n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ o bɛ dun e fɛ i k'a dɔn k'a fɔ o man ɲi i ka kɛnɛya ma sariya 7 balo tɛ taa min kɔ o ye farikolo ɲɛnajɛ ye n'i ye dumuni kɛ ka ɲɛ k'i yɛrɛ tanga sukoromafɛnw ma k'i yɛrɛ tanga tulu caman ma ka yiriden caman dun ji caman min n'i ma farikolo ɲɛnajɛ kɛ a ma dafa fo farikolo ka bɔ a yɛrɛ la o bɛ farikolo bɔ ɲɔgɔn na wa o de ka ɲi i ka kɛnɛya ma jateminɛw y'a yira k'a fɔ an bɛ sigi ka mɛn yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ k'i bɛ se k'a tagama ka sɔrɔ a ma kɛ ni mobili tali ye moto o tagama i sen na hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kunnafoniyaw la a bɛ ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka nin kunnafoni ninnu ta ni ka baara kɛ n'u ye walasa an ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati ko ɲuman cogoya min na ka tila ka nin kalo kelen ni o ye kalo tile 30 ye ka sun don nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu siɲɛ wɛrɛ. dɔgɔtɔrɔ ko an ka janto tulu duncogo la tulu farikolo mako bɛ a la nka nanzara yɛrɛ ko l'excès de toutes choses est nuisible bamanankan na ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a hakɛ de fɛ ɲɔgɔn tɛ ni a y'o tɛmɛ ko a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye maanifin ma hali ji min bɛ yen ni ji ka ɲi minni na nka n'i y'a min ka tɛmɛ hakɛ kan a bɛ laban k'i kɛlɛ dumuni bɛ o cogo la donc fɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲi hakɛ de la o la dɔgɔtɔrɔw ko an ka janto fɛn minnu na n'o bɛ se ka kɛ sababu k'an ka kɛnɛya ni k'a basigi tulu bɛ olu la an kana tulu dunta caya kosɛbɛ a ka kɛ ni hakɛ ye n'a ma ɲɛ i b'a dun fana a ye ladilikan dɔw fana di n'i ye olu matarafa a dɔw la i b'a ye k'a fɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ n bɛ sigi o de kan laɲini ye min ye o de ye ka se ka to an ka sunkalo in an ka sun ka sɔrɔ an ka kɛnɛya dafalen b'an bolo wa sunkalo tɛmɛnen fana kɔfɛ an ka kɛnɛya dafalen ka to an bolo sunkalo kana kɛ sababu kan anw dɔ ka taa an bila kɛnɛya tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ o la n'i tora ka to ka baara kɛ ni a dɔw la ninnu ladilikanw ye ninnu bilasiralikanw ye ka bɔ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw yɔrɔ a dɔw la a bɛ jɔn nafa bawo don o don kulo bɛ taa kalanso madama kɛnɛya bɔnakun kan ni y'i taama ɲɔgɔn kɛ maaw ye minnu ka baara y'a ye a dɔw la a bɛ maa tanga ni k'a kisi o la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ taa hali bi technicien fan fɛ tile bi du jour 2nan Seba ani Yaku olu ka sunkalo fasa an bɛ dɔɔnin lajɛ o la ne ni aw ni ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye.
Seba ani yako Burkina Faso inafo inyafo chumina donguli tenga akorodo nga madama nunta nyere okadi ko sebe ale ka kunkele ku benaye adola abenyonta baw donziemi ma korono hôpital ke jurula ofana be ma nga kuma mi vena bala ka fo o fe adola mi atakalage nkanga barake no odi ka donga fo sungolo anga hine nywana o kuma kelendo kuma wala telefono ote anga hine nywana ni tisu iba to mo ka sunke adola iba je ka fo do de be sunga di oluye nga sete oyi donc dongli bala ko do fo anga janto nywana anga nyomage sungolo konana ni ataka lage onyere ka damena nga tabiala nyumon deme oye kewali ni jora kabo min nafa kabo kosebe ni bise ya kesababu kasiga manview hine do nyona kina manya ka fo o chogola madama sungolo nana fara o kan kasangani aka boyon yi ola anganga olu kewali de jidi ka olu kewali bugu ani nyuanche ni bise ka to alibi amenyo wondeme kasiga kalo la horma kalo yi ka teme chogomina kasiga baraju soro chogomina ni ye mugo deme te fembe ka barajila ni ye ma deme o be do fara kandi don ba yofo ko anga ni ye ma deme o te fo bo ka barajila na ma do fara ka te fo bola ko bedon sega kla ka ke fika to mode kata deli fika sura ka fo kibo luso adora ba mano ko ntega blanki so ko o manuma ya o kadogo ola iba ye ka fo ni ala ko ni madama ala kemeka se doni ngwangi siginyo ndo bela jinina
wa ala mau da no makenike gereze go buna kunka e ba ye ka fo iski no do be jongo ala fana ke me kifsha ni oluwi on ese ma ke nini madama ni wati ni ame ala nina sumuru nana soro gelea be jamanaka o fana ye adama gelea wore ni tara su gono na bi chena demati hina biduila ame nation mo bla jinifu ande nyina ka ambo fana fu bla jine ba tala nyonte warla bina dina makika tana ye sugula kika boni fendo kana fendo bla daga kono e ba ye ka fo adola cherla ni sabalni ni maniate amano nyina e ba ye ka fo sugu konna cherla gelea donu me dala dumunu uluka madama anya fo amesiga ka nyamaku relage nyamaku ni ataka lage akilo abi damina bi amadu mashila keme woro keme wolowla nyamaku kilo kili ni bora ola eba ye ka fofana sogo mi fana bi ni on fana ni o $100 ka di ma chama yi sogo kilo keme wolowla keme shege keme kononto yo ko ni bi ki ka ta sogo ko ni sa o tena sogo be do ni sogo na wa eba ye ka fo adola agele akabu oni onyo chama ulu onyo chama madama tata se ka ke ka muntu sungolo konana ulu vraiment songo ayene ka fo chama farano oka ngale biame do deke nyonye asebe setigi alayi kasiga gila yule ka bo anga kun fa kun wala me anyini alafe alaka andeme to na gila yembe siga bo anka anga hina nyona wala me bla jine fo ka dole mando munu muziki me ka nyama da jim kan fe ubato anga mbule kan kunda ke masinaka dunda kere ani budan chama mime talike seda umu kuita ana akaso sotigi mshijara ku fo ko wal mando jemuga en kan ba bawdu jemuga en to fo oko amo bla jine fo na mbora ke masina anteme to kana ba ko amen no ngarke fana ka tijani kuna to fo bada tijani ka fana ka bla jine fo jemuga en kan ba baye tijani ye ni ba so rasigi me kanyama da jefana sofe oni jemuga ma ba ko intati bla femerela ola mafu anaka de ma bla jine ka so kana ba ko ya ka bla jine fo uto ono ujamina kene ma amfana kala mo choroba nyuma choroba fo siri mauka ngala deke alela kewalumbe ke afeseno watibe madama sumolo rete mauka nga la deke aleka kewalula aleke meka nyuma de sira ira bela jinina ula amfana kala mo malislam tonga fala nyongo tomba conseil islamique jumale manyama malislam dina nyama ka jikuluba groupe madele subite manyama manyama islamia de meton ansel no amfana kala mo asedu shirifu somana haidara amafu anaka demaya kadu ke ayeka fala kashija anikena dama ka on yare ke ko no nyuma oko ya rabbi alaka oke alako no ya ambela jini wala ambela jini fu maliko no ani maliko ka otoro ani ojamuna madama jimuka kan ba watefo amunuko ka obe jini fu atoro na jamuna ka fo ansera ka mi mfana nyonka ka beni bi jimuka yi ode ni ni ma bashi ke sege be ke jimuka kan bishufe ni shu jamara doni na shini 10h15 11h15 amenyon chora ni ma bashi ke jimuka kura ana jeni ko udangana ma nyonfe ma fo alaka kleti meto madama alaka here kanyi alaka beni basigina mali jamana kono fase jefa na bla jenema aka me jen watore amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père mali bebe ni nene bala ni ni infusé ka jikala ka ke teka unene tiens mon père ni tejme ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien amangani sisan wani ye te ko jara te zara te o ka te de abi sample sababo ni te wore be ni ni ya gla kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelé mo wa je mo ni de te o ka te la hika so za bo le be fali fe ngade
jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna buduci Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna buduci ye Allah tezara